Alamisa o tɛ kalo tile 8 san 2024 Joliba TV News filɛbagaw Joliba FM lamɛnbagaw an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ kan i n'a fɔ aw b'a kalama cogo min sa k'a fɔ diɲɛ don o don ni nin waati in dala gosira ka ban an ka ɲɛmaaw y'a kanu an ka ye kɛnɛ kɔnɔna la ka se ka an da don an balima kunnafoni gafe sɛbɛnbagaw olu ye gafe minnu cari nanzarakan na sa an bɛ olu bamayɛlɛma o ye todunkan na laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ko ye ka se ka bɛɛ lajɛlen kunnafoni waati kelen cogoya kelen o hukumu kɔnɔ jɛka baara o de ɲɔ ɲɛ bɛ an bolo yan nɔ sa min ye tele fan fɛ maa dama dama ka wulikajɔ don yaasa aw bɛ se ka an jan n'an kumakanw lasɔrɔ min ye Augustin Esubihi a bɛ o cɛbɔ cɛma Lamini Kulibali ale bɛ yen nɔ Musa Ayidara a bɛ yen nɔ ka na kuncɛ ni ne yɛrɛ dɔgɔkɛ sa Yusuf Sangare min ye arajo fan fɛ Bubakar Tarawele Garan bɛ Katika ko dangelen ale tɛgɛ bɛ arajo minɛnw na bi sɔgɔmada in na o baara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa a kalifan bɛ min ye kalanden na Amadu Tolo an y'o de fɔ yanni kuma ka caya kisɛ ka k'a la an b'a dɔn k'a fɔ Bamakɔ n'a lamini bɛɛ lajɛlen sa an solila min ye sanjiko o hukumu kɔnɔ o hukumu kelen in na sa an b'a dɔn k'a fɔ n'o kɛra ka ban min ye gafew sɔrɔli ye a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ bari baara tagabolo kɔnɔ sa min ye gafe 3 ye an ye olu sɔrɔ an bolo kɔnɔ bi an bɛna gafe minnu kɔnɔ kumaw olu di aw ma min ye Soir de Bamako ale b'an bolo yan nɔ a bɛ bɔli kɛ bi a da bɛ waleya dɔ la an da bɛ tila ka s'a ma min ye Nouvelle Horizon a fana ye bɔli kɛ bi a da bɛ waleya la an da bɛ s'a ma ka na kuncɛ ni challenger ye i n'a fɔ an y'a fɔ a ye cogoya min na sa baaraw n'u tagabolo kɔnɔna la an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye ko kura ye aw bisimila kunnafoni gafew olu kɛnɛ kan an t'a bila dagirinda la ko ye k'a sababuya kɛ an y'o de fɔ gafe 3 min ni olu bɔra sa a gafe 3 bɛɛ lajɛlen u kumana min ye Soir de Bamako ye ale ye bakuruba dɔ fɔ sa min ni an bɛna an da don a kɔnɔna la ko ye a y'a yira sa a ka bakuruba fɔlɔ yɛrɛ la sa k'a yira k'a fɔ ko min ye transition hukumu kɔnɔna ye sa ko les non-dits de l'isolement du PM Dr Choguel Kokala Maïga o ti dɔwɛrɛ ko ye min ye Soir de Bamako ye o y'a yira k'a fɔ ko waleya min ni o ta ka ɲɛfɔ Choguel Kokala Maïga ni ale ye premier ministre ye cɛmancɛ fanga hukumu kɔnɔna la ale ka den kɛrɛfɛ min ni o bɛ sen na olu ka jateminɛ la an bɛ don min na i ko bi fasiri Laya Jara a ka fasiri don a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye premier ministre min ni o bɛ Mali kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi sa n'o ye Dr Choguel Kokala Maïga ye ko maa caman minnu ni u bɛ politiki ko dɔn minnu ni u bɛ jateminɛ caman kɛ ko olu kɛmɛ k'a ye k'a fɔ ko an bɛ don min na i ko bi sa k'a bɛna fɔ ko min ye finitigi minnu ni Mali kalifan bɛ u la an bɛ don min na i ko bi sa k'a bɛna fɔ ko u ni premier ministre ni ɲɔgɔn cɛ ko gɛlɛya belebeleba bɛ yen ko k'a sababuya kɛ ko a kɛnbɛ premier ministre yɛrɛ ko ale kɛnbɛ den kɛrɛfɛ ko rectification o wagati tagabolo kɔnɔna la transition o ka bonya kɔnɔ i n'a fɔ min ye Laya ye a y'a yira cogoya min na sa a ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la Laya Jara don a y'a yira k'a fɔ ko k'a fɔ bɛɛ lajɛlen sa ko jateminɛ de don ko jateminɛ min ani ale yɛrɛ y'a kɛ koyi ko min ye MPR ni o ye mouvement patriotique pour le renouveau ko o ɲɛmaaba ni o ye Choguel Kokala Maïga ko min ni a kɛra président kɔrɔ ye comité stratégique des mouvements de contestation M5 RFP ale hukumu kɔnɔna la sa ko don tɛmɛlenw na fo ka n'a kɛ waleya wɛrɛw kɔnɔ waleya minnu ni don tɛmɛlenw na ni a da donna olu tagabolow bɛɛ lajɛlen na sa ko an bɛ don min na i ko bi premier ministre min ni o kalifan bɛ a la sa ko jateminɛw la ko a tɛ dogolen maa si la bilen Laya ka ɲɛfɔli la k'a bɛna fɔ ko chef de gouvernement min ni o bɛ yen nɔ sa ko an bɛ don min na i ko bi ko ani finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ ko u tɛ ka ɲɔgɔn faamu cogo si la k'a bɛna fɔ ko min ye premier ministre Choguel Kokala Maïga Laya ka ɲɛfɔli la sa ko a ka baaraw bɛ sanni kelen kelen na an bɛ don min na i ko bi ko ye gouvernement ko yɛrɛ o tagabolo kɔnɔ o y'a yira Laya y'a yira sa a ka ɲɛfɔli kɔnɔna la ko n'i y'a jateminɛ ale ka nin misaliya in fɛ ko min ye ɲɛmaa min n'o ye président du conseil national de transition ni o ye CNT ɲɛmaa ko don tɛmɛlenw kɔnɔna la ko o ye wulikajɔ dɔw sabati wulikajɔ min ko ni jateminɛba nana ye a kɔnɔna la ko yɛrɛ kɛra sababu ye sa a yɛrɛ ka a dama suɲɛ ko k'a yira k'a fɔ ko maa kan ka k'i kɔlɔsi an bɛ don min na i ko bi premier ministre Choguel Kokala Maïga ale ni a ka wulikajɔw la anw ka fɔ tɛ Laya ka fɔ don a bɛ gafe kɔnɔna la bi min ye Soir de Bamako ye a y'a yira sa k'a fɔ ko o waleya min ni o taara ka ɲɛsin min ye Dr Choguel Kokala Maïga ma ko don tɛmɛlenw na ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko politiki maa belebeleba don cɛmancɛ fanga o ɲɛ hukumu kɔnɔna la sa ko ani ɲɛmaa don min ye comité stratégique hukumu kɔnɔna la ko an bɛ don min na i ko bi min ye cɛmancɛ fanga maaw ye sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko CNT maaw olu kɔni y'u ta bɔ ka bin min ye CNT ɲɛmaaba yɛrɛ ye ale ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la k'u y'a yira sa k'a fɔ ko ni waleya caman bɛ yen nɔ ko n'i y'o jateminɛ o waleyaw ko o de b'u yamaruya ka nin baara in kɛ ka nin kuma in fɔ min ye ɲɛmaa min ko ni o bɛ CNT kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi n'o ye Jaw ye ko ale ye
ye bɔli yɛrɛ kɛ don tɛmɛlenw kɔnɔna la ko k'a yira jateminɛ la sa k'a fɔ ko Dr Choguel Kokala Mayiga ko a ye kumakan dɔw fɔ don tɛmɛlenw kɔnɔna la min bɛ maa yamaruya ka siga a la. O siga de ye ko ni o barika min ni o bonya bɛ Laya ka ɲɛfɔli la an bɛ don min na i ko bi sa ko nana kɛ sababu ye min ye camancɛ fanga ɲɛmaa minnu ni olu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la finitigiw minnu bɛ camancɛ fanga hukumu kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi ko olu ka premier ministre k'a kɛ den kɛrɛfɛ ye koyi jateminɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la a y'a yira sa k'a fɔ ko a ka nin misaliya bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ ko dɔ wɛrɛ tɛ koyi ko a ye misaliya min kɛ min ye observateurs caman ye ko olu fana ye nin jateminɛ kelen kɛ ko a misaliya dɔ ti dɔ wɛrɛ ye koyi ko min ye gouvernement maaw ye sa ko u ye bɔko laban dɔ kɛ bɔko laban min ko ni u taara kɛ sira dɔw fɛ ko min ye installation de panneaux ko olu taara kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na ko Welesebugu mara kɔnɔna la ko o baara min ni o taara kɛ Welesebugu a donni kama sa ko baara in bonya bɛɛ lajɛlen kun tanbɛn ka kalifa min ye jamanakuntigi yɛrɛ colonel Asimi Goyita la ko o baara kɛnɛ kan yen nɔ premier ministre tun bɛ yen nɔ fo ka taa se ministre caman ma ani finitigi caman ko n'i y'a jateminɛ o kɛnɛ kan ko bonya belebeleba tun bɛ yen bonya min ni o tun kan ka ta ka di Choguel Kokala Mayiga ma ko bari maaw mɛnna kɔnɔli la o waleya kɔnɔ ko a ma kɛ bi a ma kɛ sini o kɔmasegin yɛrɛ ko o de kɛra a kɔnɔna la ko k'a sababuya kɛ ko min ye Abilaye ye sa n'o ye ministre de l'administration territoriale k'a bɛna fɔ waati min maaw bɛ sigilen ka Choguel ka bonya ka o kɔnɔ kɛnɛ in kan yen nɔ sa ko bonya taara ka di min ye Abilaye de ma ko o yɛrɛ kɛra ko balannen bɛ ye belebeleba ye Laya ka ɲɛfɔli la sa balanna ko min ni caman y'a faamu o donni kama k'a fɔ k'an bɛ waati min na i ko bi sa ko bɛn o tile tɛ min ye Dr Choguel Kokala Mayiga ale ni camancɛ fanga ɲɛmaaw cɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la finitigiw yala a bɛna to nin cogo in na wa yala kɛwale bɛna ye a la wa Laya ka ɲɛfɔli la sa ko don nataw kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen bɛna faamu fasiri Laya Jara ka fasiri don an y'a bɔ Soir de Bamako kɔnɔ a ka bi bɔli aw bonya b'a la. An b'i bɔ Soir de Bamako kɔnɔ nin waati in na k'an ɲɛsin Nouvelle Horizon ma kɛ Nouvelle Horizon a fana ye bɔli kɛ a da bɛ waleya damadama la an ye minnu sugandi koyi a y'a yira sa k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni jamana worodugu yanfan ye fo ka na se camancɛ yanfan ma an bɛ don min na i ko bi sa ko waleya gɛlɛnba min ni o bɛ yen nɔ ko a kɛra sababu ye sa maa caman bɛ yen nɔ maaw ka jɔyɔrɔ yɛrɛ koyi ko min ye yala guerre civile ko ni o tɛna wuli yen nɔ min ye camancɛ fanga o hukumu kɔnɔna la min ye jamana camancɛ la fan fɛ fo ka na se an ka jamana worodugu yanfan ma o jɔyɔrɔ n'a hukumu kɔnɔna la Nouvelle Horizon maaw ko sa ko min ye maa belebeleba dɔ ye sa ni o tɛ maa wɛrɛ Yusuf Toloba don ko Yusuf Toloba ko ale ye wele kan bila ka ɲɛsin min ye camancɛ fanga min ni o b'an kunna bi o maaw ma ko Yusuf Toloba a ka bakuruba la i n'a fɔ Nouvelle Horizon yɛrɛ kɛn bɛ ka gɔri turu a kan o ti dɔ wɛrɛ ye koyi k'a bila entre guillemets ko min ye Yusuf Toloba ye a ye kumakan min bɔ ka bin ko ti dɔ wɛrɛ ye a y'a yira k'a fɔ ko a bɛ min ye camancɛ fanga maaw ka na se sigidala maaw bɛɛ lajɛlen fo ka na se maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ma sa ko a b'u ladɔnniya k'a yira k'a fɔ ko min ye population min ni o bɛ Mali nord fanfɛla la fo ka na se Mɔti yanfanw ma sa ko a bɛna fɔ ko an bɛ don min na i ko bi sa ko olu maa caman bɛ ka wulikajɔ sabati o kɔnɔna la sa yaasa ka fara min ye jihadistes kan an b'a fɔ ko o tɛ kibaruya duman ye koyi Yusuf Toloba a ka ɲɛfɔli kɔnɔ a y'a yira sa ko min ye gafe y'a yira Nouvelle Horizon ko min ye chef d'état major min ni o bɛ danna ambassade kɔnɔna la n'o ye Yusuf Toloba ye ko ale ye bɔli de kɛ ka ɲɛfɔliw kɛ jasiraw fɛ n'a bɛ wele ko video ka ɲɛsin min ye lakana hukumu kɔnɔna ma camancɛ la jamana camancɛ la hukumu kɔnɔ ko o waleya de kɔnɔna la sa a ye nin kumakan in bɔ ka bin ko kumakan min ni a y'a ɲɛsin colonel Asimi Goyita camancɛ fanga min ni o b'an kunna o ɲɛmaa ma k'a ma dan o ma koyi ko minisiri min ni o bɛ lakana hukumu kɔnɔ minisiri min n'o b'an ka finitigiw kunna ni o ye colonel Sadio Kamara ye ko a y'a yira k'a fɔ ko a ka kumakan bɛ ɲɛsinlen o fana ma a ma dan o fana ma tuguni k'a y'a yira k'a fɔ ko chef d'état major général des armées ka na se général de division Umar Jara min ni o ye chef d'état major des armées ko bonya in bɛɛ lajɛlen ani kumakan in ko a bɛ ɲɛsinnen o de ma min ye chef
des chasseurs ye o ti dɔwɛrɛ Yusuf Toloba yɛrɛ min ni ale bɛ o kow ɲɛmɔgɔya la an bɛ don min na i ko bi k'a yira k'a fɔ ko a jɔrɔ bɛ kosɛbɛ ka ɲɛsin waleya min ni o bɛ ka taa an bɛ don min na i ko bi jamana worodugu yan fan fɛ fo ka na se camancɛ yan fan ma ko a jɔrɔla min ye civiliw ye olu bɛ ka don ko kɔnɔna la ko n'o kɛra kaban k'ale ka jɔrɔna ko belebeleba ti dɔwɛrɛ ko guerre civile o yɛrɛ kana wuli jamana in kɔnɔ ko ye an b'a fɔ ala k'an n'o cɛ janya o hokumu kɔnɔ min ye nouvelle horizon u ka bɔli la u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa kofɔlen ye sa ko a y'a yira k'a fɔ ko a bɛna san dama dama bɔ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen ko o sabatilen don min ye Mali finitigiw fɛ ka taa nin wulikajɔ ninnu hokumu kɔnɔ Mali worodugu yan fan fɛ bari ko groupe autodéfense min ni o bɛ dɔngɔnɔw ko fɔ ni o ye Dana Amasagu ye ko a bɛ wele de bila min ye camancɛ fanga ɲɛmaaw ma u ka jateminɛ belebeleba kɛ nin ko tagabolo kɔnɔ ko a y'a ye k'a fɔ min ye Yusuf Toloba a ka kuma don ko a y'a ye k'a fɔ a bɛ waatinin bɔ sa ko min ye jateminɛw ye ko u nana ye k'a fɔ ko min ye civil lamɔw ye don tɛmɛnlenw kɔnɔ olu senku tɛ kɛlɛ ninnu na cogo si la ko bari an bɛ don min na i ko bisa ko civiliw ko olu bɛ ka don kɛlɛ kɔnɔna la kosɛbɛ population yɛrɛ ko o sen bɛ ka don a waleyaw bɛɛ lajɛlen na ko ni dun ye o ɲɔgɔn waleyaw ye ka ɲɛsin Yusuf Toloba a ka ɲɛfɔli ma sa k'a kan ka maa jɔrɔ ka maa lasiran i ka kow tagabolo kɔnɔna la o waleya kelen na a y'a yira k'a fɔ ko min ye sécurité ni o ye lakana hokumu kɔnɔna ye ko ni bɛɛ lajɛlen bilala ko bɛɛ k'a yɛrɛ lakana ka ban ko gɛlɛya belebeleba o bɛ se ka na min ye mara cogo yɛrɛ la ka na se waleya wɛrɛw ma o hakilina kelen na min ye Yusuf Toloba halisa a n'a ka ɲɛfɔliw bɛ ɲɔgɔn na a ko n'i y'a jateminɛ sigidaw tagabolo la ko min ye san kɔnɔna ka na se Masina fanfɛla ko ka na se Tomiɲa fanfɛla ka na se Bankasi Baɲangara Mɔti ko n'i ye nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen jateminɛ sa ko gɛlɛya belebeleba bɛ yen nɔ ko a ka kumakanw na a bɛ o de ɲɛfɔla camancɛ fanga ɲɛmaaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la président colonel Asimi Goïta ko a bɛ k'a ka kuma ɲɛsin a ma ko a k'a faamu k'a fɔ min ye jamana camancɛ ye ko an bɛ don min na i ko bi ko basigi fansi ko o tɛ yen ko min ye jadisiw ye sa n'o ye maajuguw ye ko a bɛ n'a fɔ k'u kɛn bɛ ka para sɔrɔ an bɛ don min na i ko bi bɛnkan sɛbɛn min ko ni o tun bɛ yen nɔ don tɛmɛnlenw na ko ale yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko a b'o furan n'a tɛgɛ kɔ ye ale Yusuf Toloba ko k'a sababuya kɛ baaraw n'u tagabolo kɔnɔna ye o waleya kelen in de hokumu kɔnɔna la ko a waatinin kɔnɔ maaw ma faamuyali kɛ ale b'a fɛ ka min fɔ ko o baara min ni o kɛra k'a nana kɛ sababu ye sa ko min ye bɛnkan sɛbɛn hokumu ko min ye Mali finitigiw ye olu tora bɛnkan sɛbɛn hokumu kɔfɛ ko bari min ye groupe terrorisiw caman ye min ye banbagacimaw ye ko bɛnkan sɛbɛn kuma bɛ yen nɔ ko bari ko u tɛ ka a waleya o waleyabaliya min ni o bɛ yen nɔ an bɛ don min na i ko bi ko de kɛn bɛ sababu ye sa min ye sigidalamaw yɛrɛ ye Mɔti mara fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fo ka jigin ka na Baɲangara fanfɛlaw la sa ko maa caman bɛ yen nɔ min ye civiliw ye ko olu jɔrɔn bɛ wa u tɛ ka da bilen min ye an ka finitigiw ka siraw fɛ ko o hokumu kɔnɔ yɛrɛ makaran o caman bɛ yen nɔ sa ko u bɛ o waleya de kɔnɔna la ni o ye k'a ɲini ka u yɛrɛ défend u ka baaraw tagabolo kɔnɔna la u ti kɔnɔlikɛla bilen ko n'i y'o jateminɛ ka ban a ka welekan a b'a bila Yusuf Toloba a ka ɲɛfɔli don Nouvelle Horizon kɔnɔ ko colonel Sadio Kamara ale min bɛ finitigiw kunna an bɛ don min na i ko bi ani an ka ancien combattant k'a bɛ welekan belebeleba bila a ma ko u k'u hakili to nin waleya in na ka wuli k'u jɔ joona ko bolikumadɔn a ka fisa sen ka di ye fasiri an y'a bɔ min ye Nouvelle Horizon kɔnɔ Mamani Ture ale ka fasiri don aw bonya b'a la. An bɛ to ale Nouvelle Horizon kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ wulikajɔ wɛrɛ la ko ye o ti dɔwɛrɛ ko min ye sugandili min ni o kɛra n'a bɛ wele ko nomination de la gestion des affaires du gouvernement Mali hokumu kɔnɔna la sa ko min ye o wulikajɔw bɛɛ lajɛlen sa i n'a fɔ Nouvelle Horizon maaw b'a fɔ la cogoya min na sa ko Dr Choguel Kokala Mayiga ko a kumana ko ye ko a y'a yira k'a fɔ ko ale sen tɛ a waleyaw dosiew la bi a sen t'a la sini sira si fɛ min ye nomination minnu ko ni olu kɛra don tɛmɛnlenw kɔnɔna la ministriw fɛ ministri minnu ni u ka portefeuille ministériel ni o kalifalen b'u la kumakan surunya la ko min ye ministri sow ye sa ko u ye nomination laban minnu kɛ ni o ye conseillers ni a ɲɔgɔnnaw ye ko min ye jamana premier ministre ye sa ko a y'a yira Choguel Kokala Mayiga ko a ma maa wajibiya ministri si tɛ yen ko a ye min wajibiya ko i ka maa dɔ ta walima i ka maa dɔ bila
ko n'i y'a jateminɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna la sa ko kuma caman fɔra a ko kɔnɔna la bari min ye ale Choguel Kokala Mayiga ye ko a b'a furan n'a tɛgɛ kɔ ye k'a yira k'a fɔ ko a ma deli ka minisiri si jagoya k'a fɔ i ka maa dɔ ta i ka maa dɔ bila ko nin waleya i n'a fɔ min ye Nouvelle Horizon ye u ko a sɔrɔla sira jumɛn fɛ ko n'i y'a jateminɛ waati tɛmɛlen ni kɔnɔna la sa ko min ye minisiriso caman ye ko olu ye sugandiliw kɛ o sugandili waati de kɔnɔna la sa ko maa caman sɔmina k'a ye k'a fɔ ko denmisɛn caman tan bɛ baara ninnu kɔnɔna la denmisɛn minnu ko ni don tɛmɛlenw kɔnɔna la sa ni u ye baara kɛ min ye premier ministre ale yɛrɛ ye koyi ko o baara minnu ni olu kɛra sa maa caman a ye maaw bila u k'u yɛrɛ ɲininka yala min ye jamana ɲɛ marali cogo tagabolo ye minisirisow tagabolo kɔnɔna la yala premier ministre a sen tɛ a sugandiliw la wa a y'a yira sa k'a fɔ premier ministre Choguel Kokala Mayiga ko tiɲɛ don i n'a fɔ maa caman bɛ k'a fɔ cogoya min na ko min ye M5 RFP ye ko o denmisɛn caman bɛ yen ko olu taara waleya dɔw kɔnɔ ko min ye finitigi denmisɛnw fana ye ko olu taara waleya dɔw kɔnɔ maaw y'a yira sa k'a fɔ ko yala Choguel ko a tɛgɛ kɔ tɛ nin ko kɔnɔna la quoi o hukumu de kɔnɔna la Nouvelle Horizon ka bi bɔli la Choguel Kokala Mayiga a ko k'a b'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko a sen t'a la bi a sen t'a la sini wa minisirisow kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'u ye maa minnu ta minisiri a n'a ka ministère maaw olu ka baaraw de kɛlen don min ye ale premier ministre Choguel Kokala Mayiga ye sa ko a bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ a ma maa jagoya maa si ka maa dɔ ta walima a ma maa jagoya maa si ka maa dɔ bila fasiri an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Jibril Keita ale ka fasiri don aw bonya b'a la. An bɛ to ale Nouvelle Horizon kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ waleya wɛrɛ la koyi a y'a yira k'a fɔ ko min ye session de juin 2024 baccalauréat ale ko don ko a bɛ na fɔ o jaabiw sa ko o labɛn bɛ ka bɛn sini yɛrɛ sɔgɔmada ma koyi min ye gafe ye a kɛn bɛ ka gɔri turu a kan a y'a yira k'a fɔ ko min ye session de 2024 baccalauréat ko o baara min ni o sigira sen kan juin kalo tile 24 kana kuncɛ a tile 27 la san 2024 ko min ye o jaabiw ye sa ko o bɛ kɔnɔ la ka ɲɛsin min ye Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen ma ko jumadon koyi ko minisiri min ni ale bɛ nin ko bɛɛ lajɛlen kunna kalanko tagabolo kunna Mali la sa ko ale de ye jaabi in bɔ ka bin ka kibaruya bɔ ka bin k'a yira sa k'a fɔ ko min ye jumadon ye sa ko jaabi ko yɛrɛ yɛrɛ ko o bɛna bɔ min ye bagi ko o tagabolo kɔnɔna ye ko min ye département ministériel min ni o bɛ yen nɔ sa ko bɛɛ lajɛlen k'a faamu k'a fɔ ko min ye jaabi ninnu ye karamɔgɔw ko u tilan bɛ u ka baaraw la bari baara labanw ko olu de tun bɛ sen na o de kɛra sababu ye sa min ye nin kɔnɔli waleya ninnu olu ka ye ko kɔnɔna la ko bari sisan an bɛ yɔrɔ min na i ko bi minisiri ka fɔli la i n'a fɔ Nouvelle Horizon da b'a la cogoya min na sa ko min ye juma uti kalo o tile 9 san 2024 ko nɛgɛ kaɲa 10 waati ala k'an si jɔ k'a kɔnɔ sa ko jaabiw ko olu bɛɛ lajɛlen mina bɔ Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na académie bɛɛ lajɛlen fasiri an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna la a ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bɛ bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ nin waati in na k'an ɲɛsin Challenger ma kɛ Challenger a fana kumana koyi a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin maaba politique maaba don tɛmɛlenw kɔnɔna la fo ka na se min ye maa lakodɔnnen kɔni don Mali la ni o ye Cheikh Oumar Sissoko ye ko Cheikh Oumar Sissoko ko a ye wele kan bila min ye gafe min ni an bɛ k'a fɔ tantɔ sa n'o ye Challenger ye olu ye gɔri turu a kan ko Cheikh Oumar Sissoko ko a ye wele kan bila ka ɲɛsin min ye jamanaden bɛɛ lajɛlen ma koyi ko a y'a yira sa k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛ sigi an ka fara ɲɔgɔn kan ka wulikajɔ ka o sabati ka bɛn ni min ye ko guerre jugu min ni o wajibi an bɛ Mali kan an bɛ don min na i ko bi min ye Challenger maaw ye u ka wulikajɔ de hukumu kɔnɔna la sa u ni Cheikh Oumar Sissoko u jɛra ka kumakan sigi sen kan ko min ye jamana worodugu yanfan ye ko Cheikh Oumar y'a yira k'a fɔ ko kabini min ye waati min ni a bɛ wele ko san 2012 ko fo ka na se an bɛ don min na i ko bi ma sa ko min ye Mali juguw ye Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na sa ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali worodugu yanfan fɛ n'o ye nord ye ko gɛlɛya tan bɛ ka Mali yɛrɛ sɛgɛrɛ de koyi ko o waleya min ni o sigi bɛ sen kan k'a kɛra sababu ye Cheikh Oumar Sissoko ka ɲɛfɔli la ko ka na ni min ye
mun ye bisigi basaka ye kana ni o ye Mali yɛrɛ kɔnɔna la koyi o bisigi basaka min ni o n'an bɛ Mali kɔnɔna la ko a bɛ waati bɔ fɛɛrɛ caman bɛ yen nɔ sa olu a ɲinina ka olu sigi sen kan Cheikh Umar ka fɔli la fɛɛrɛ minnu ko n'u ma kɛ sababa ye a yɛrɛ y'i da la s'a ma koyi ko min ye rebelle ye a bɛ gafe kɔnɔ dɛ anw ka fɔlen tɛ ko rebelle n'o ye MNLA a ka ɲɛfɔli kɔnɔna la ko fo ka na se min ye jɛkulu wɛrɛw ma terroristes ko jeune maaw ko fo ka na se min ye jɛkulu caman ma jɛkulu minnu ni ale yɛrɛ tɛna se k'i bɛɛ lajɛlen fɔ koyi ko n'i y'a jateminɛ jamana worodugu yan fan fɛ Cheikh Umar ka fɔli la ko jɛkulu caman de faralen bɛ ɲɔgɔn kan yen ko kabini min ye san 2012 waati ko min ye attaques ye ko zani kelen kelen depuis a bɛ kɛ o ye ko fo ka na a barika bonya an bɛ don min na i ko bi ko laban min ni o kɛlen filɛ nin ye min ye Teza Waten Mali ale ni Algérie furancɛ la n'o ye frontière ye sa ko o kɛra balina ko belebeleba ye wa a kɛra dusukasi ko belebeleba ye ka sababuya kɛ ko tiɲɛni ko o barika bonyana a ko kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ o hukumu de kɔnɔ min ye Cheikh Umar Sissoco ye a bɛ ɲɛfɔli de la halisa a y'a yira k'a fɔ ko min ye Mali finitigiw ye ko min ye AES ye o hukumu kɔnɔna ye ko u ye wulikajɔ caman sabati kabi don tɛmɛlenw fo ka na se an bɛ don min na i ko bi ma k'a sera ten sa maa ka se ka o ɲini ko o waleyaw bɛɛ lajɛlen ka olu fara ɲɔgɔn kan k'a faamu kɛlɛ in a bɛ sira jumɛnw fɛ mun bɛ ka na ni a juguyali ye waati dɔw la mun bɛ na n'a sumayali ye waati dɔw la Cheikh Umar Sissoco ko maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ka baara de kan ka kɛ nin ye ka faamuyali k'a ɲini k'o sɔrɔ fɔlɔ yanni i k'a fɔ ko i bɛ bana kɛlɛ ko f'i k'a dɔn bana sugu jumɛn don o bɛ kɛ sababu ye ka baaraw nɔgɔya ko bari n'an taara an yɛrɛ ma ten ko ten ti ko dilan i n'a fɔ Cheikh Umar Sissoco a da b'a la cogoya minnu na a y'a fɔ Challenger de kɔnɔ a y'a yira sa k'a fɔ ko nin wulikajɔ minnu ni olu bɛ sen na nin tile fila in na ka ɲɛsin min ye banbagacimaw ma Mali armée fɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ɲɛfɔliw kɔnɔna la sa ko Mali armée ko o bɛ ka se sɔrɔ ko bari ko o baara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'a tɛ taa cogo si la min ye citoyens ye n'o ye sigidalamaw bɛɛ lajɛlen jamana kɔnɔdenmaw bɛɛ lajɛlen ko ni olu sen ma don waleyaw la o tagabolo kelen kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko force politique minnu bɛ Mali la ko k'a fɔ ko politikimaw olu ka den kɛrɛfɛ ko o t'ale ka kuntilenna ye bi a ka kuntilenna tɛ sini ko k'a sababuya kɛ nin joli min ni a bɛ Mali kɔnɔna la joli min n'a bɛ Mali la a ka ɲɛfɔli la an bɛ don min na i ko bi ko maliyɛnden bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan o de bɛ se ka kɛ sababu ye sa min ye joli in a ka furakɛ ko ni o tɛ kaban ko gɛlɛya belebeleba o bɛ na a ko kɔnɔ min kɔni ye faamuyali ye nin yɔrɔ la sa ko faamuyali min ni o ye k'a fɔ ko politikimɔgɔw olu ka den kɛrɛfɛ i n'a fɔ o waleya minnu ko ni o ŋaniyaw sigira wagati dɔ kɔnɔna la ko ale y'a ye k'a fɔ ko o tɛ waleya min n'o bɛna kɛ sababu ye sa ka gɛlɛya ninnu ka olu kɛlɛ ko janko n'i y'a jateminɛ gɛlɛya minnu Cheikh Umar Sissoco ka fɔli la ko gɛlɛya min ni a tɛ Mali kelen kan koyi ko min ye an fanfɛ jamanaw ye sa ko pays au Sahel ko n'i y'o jateminɛ farafinna bolo kan ko banbagacimaw olu wulilen bɛ nin sira ninnu fɛ kosɛbɛ kosɛbɛ ka sababuya kɛ u ka nafasɔrɔ siraw bɛ yen ko a bɛ gɔri de turu waleya kɔnɔ ka kangarida belebeleba kɛ min ni gafe yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye rebelle ye k'a b'a fɔ n'a da camancɛ ye ten ko sigikafɔ caman kɛra Mali kɔnɔna la u ni Mali ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ min ye kɛlɛ ye an bɛ don min na i ko bi ko o mun bolo dan bɛ ko a tɛ taa o kɔ cogo si la wa sira bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ lajɛlen k'i labɛn ka bɛn ni o waleyaw ye a bɛ bɔ kuma kɔnɔna la yɔrɔ min a y'a yira sa Challenger kɔnɔna la ko an ka finitigiw wo an ka civiliw wo o minnu ni olu fatura kɛlɛbolo kan nin kɛlɛ in hukumu kɔnɔna la ko ale Cheikh Umar Sissoco k'a bɛ dugawu don kɛ u ye ko Ala ka lahara sɔn sumaya u ye bari ko maliyɛnden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ni min sigilen bɛ k'o ka wuli k'i jɔ ni min jɔn bɛ ko o k'i cɛsiri an k'a faamu k'a fɔ ko kɛlɛ in a ma daminɛ yɛrɛ Cheikh Umar Sissoco ka ɲɛfɔli la a ma daminɛ yɛrɛ jango k'a fɔ ko a banna ko ni o waleyaw jateminɛna kaban ko an kana to dalen sunɔgɔ la an ka lorew kan o tɛ dɔwɛrɛ ko an b'an kunkolo da fɛn minnu kan k'an k'a faamu dɔrɔn k'a fɔ kɛlɛ in maa kelen ka kɛlɛ tɛ ko wa sira bɛɛ lajɛlen fɛ ni bɛɛ jɛra ka file fiyɛ ka taa sira kelen fɛ siga t'a la k'a fɔ ko kɛlɛ in ko a bɛ nɔgɔya fasiri Cheikh Umar Sissoco ka fasiri don an y'a bɔ min ye Challenger kɔnɔna la a ka bi bɔli e ko a yɛrɛ tɛ dansiri ye an ka bi fasiriw la dɛ fasiri minnu ni an y'olu sɔrɔ an bolo kɔnɔ an y'o de fɔ min ye tele joliba ani arajo joliba an ka laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ dɛ n'an ye gafe minnu sɔrɔ n'u bɔra nanzarakan na sa an bɛ se kɛnɛ kɔnɔ k'u ta bamanankan na k'u cari aw ye yaasa faamuyali a bɛ sɔrɔ baara kɔnɔ cogoya minnu na
télé joliba ni radio joliba an ŋaniya bɛɛ lajɛlen ni filɛ nin o hukumu kɔnɔna la sa an bɛ foli di an filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma ka foli di an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma ni ala ma an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a don nataw kɔnɔ aw tulo garisɛgɛ n'aw ɲɛ garisɛgɛw k'u ye mun ye o de ye nin an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye ala ka tile hɛrɛ